Foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na. Min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. B'a fɔ n ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoni ye kelen pewu de ye. Dimanche don juin kalo tile 18 ka bɛn ni o ye Bamanjiw ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali faaba dunan jigi so dɔ sɛgɛrɛ min bɛ Yirimajɔkaw fɛ. U k'a ma ko campement Kangaba min ye Mali surasilakaw minnu bɛ yen ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maaw don force spéciale u ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ni ka yɔrɔ in bɔ Bamanjiw bolo. Bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an bɛna minisiri lasɔrɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kɔɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 19 ye. Bamanankan kunnafoni na kumaba ye nin kelen de ye min ni sɔnni a dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka walawala aw ye aw dangana. Dimanche don juin kalo tile 18 Yirimajɔkaw fɛ nɔ dunan jigi yɔrɔ min bɛ yen ni yɔrɔ kanunenba don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nanzaraw fɛ u k'a ma ko campement Kangaba ale yɔrɔ in yɔrɔ matarafalenba don nanzaraw fɛ. Bamanjiw ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛrɛ wulatileyanba waati ni ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma tuma min na ni Mali lakana tigilamaw ye kɔrɔfɔ mɛn ka fara Mali ma ɲɛmaaw ka bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔw daminɛ. Mali lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko force spéciale ni o ye polisilakaw ni gendarmelakaw ni gardilakaw ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka yɔrɔ in sɛgɛrɛ. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ an ka lakana tigilamaw ye wuli ka jɔ daminɛ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 19 de ye ni o ye 19h ye ka bɛn ni dimanche don in ye. U ka wuli ka jɔ kɔnɔna na maa 7 ɲɔgɔn na o bɔnɛna a nin na o maa 7 la maa 5 bɛ yen o ye Bamanjimaw ye olu fara ni ka min ye maa 4 ye olu joginna. Maa 30 sigiyɔrɔma caman o de wɔgɔbɛra ka bɔ yɔrɔ in na a ya min ye campement Kangaba yɛrɛ ye a yɛrɛ labanna ka jeni. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ général Salifu Tarawele ni ale ye minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma lakanako ta fanfɛ a y'a jira k'a fɔ kunnafoniw minnu sɔrɔla ale ka minisiriso fɛ o ye de k'a fɔ maa ninnu nana sigiyɔrɔma 2 de k'u kunda yɔrɔ in kan wa yɔrɔ in yɛrɛ dɔnnen tun don u fɛ kosɛbɛ. O b'a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw mɛnna ka boli a yɔrɔ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ u kun bɛ bolimafɛn minnu na mobili kun bɛ la a y'a bolimafɛn sen bila i n'a fɔ moto o fɛnɛ kun bɛ a la. Tuma min na ni u donna campement Kangaba in na sa u sɔrɔla ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin dunanw ma minnu ni nanzaraw don ni u kɛn kun bɛ ka bisimila minɛ piscine da la. Mugu tile tuma min na sa a y'a maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna bɛɛ kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini tuma min na lakana tigilamaw ni wele bilara olu ma olu sɔrɔla ka na kɛlɛ bin ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 19 ye. Bamanjima 5 olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna u nin na an ka jamana lakana tigilamaw fɛ. O kadara kelen fɛnɛ kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 19 ye ministre général Salifu Tarawele kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan hali bi maaw bɛ se ka ladɔnniya ko in yɛrɛ a kɛcogow la kunnafoni laban minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen di jamanadenw ma kunnafonidilaw juru la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛra an ka minisiriso min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna koɲɛw lakanani ma. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la o ye Kafunɛ Bacili ani a ka jatala Sedu Ɲare. Maa min bɛ ka kuma lase bamanankan la o ye jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi ni o ye Abdelkarim Konate an pe ye.
Ninde kunye anga ministry mi nyashine do jago ko mo temene ko fe baba jamana nyama yaso ka babu sendigi do abe ministry so mi nyashine do jamana lakana ni ma kono na kerengere ne nyana ni oye general de brigade Salifa Traoré ka yoroi o temene ko fe ambawla dunya ka fo mi nye jini kungone sigida lakana ni ministry so alek ngengume ka bara mi mbuluda kerengere ne nyana tletani duru kerengere ne mi nyashine do jini kungone sigida lakana ni maukama ko quinzaine de l'environnement
o takotani zegina kunzigira senga marabolo duruna na moti ka ufe akunjera ka bene dimanche juin kalo tleta ani segi e moti kono anga maminungume akene ka Shirifla TV jabarani tokola Amadou Kamara naka jatala Mohamed Sidibe. Quinzaine de l'environnement a nous donna juin kalo kile duru samba fla antan wolonfla o minye dogokun fla baraye ka nyeshin anga sigida ula kananima kerenkerene yala anga kungo konona danfen ulu la kanani quinzaine de l'environnement ambo minta ko tani shegina kenekan a baraw datuguna moti marabolola ni hakil na falen ye ka nyeshin ecosystem ma o mi metalike anga kungo konona danfen ulu ka la kananima awongo ni collègue ni tonyo yen wele kana ka activité la ka kuna ka fe na nyenaje la ne bina mina muna baga be minke o de benen nafa ne ka sako la ni ne na sisa na le la ne nye ka yo la kana ka yo sabati ne bina ne benga sraud la wa mbe meka so masa matuguni kuladla ni yo madnye ni chenchena na kesra kanga yo betien ne ka sra de bejon donc ne bena le deme ne ka baraka nye areta mba deme ani cha ka fo akake wale la ne ka laba wele menema beka sigda la kana abambe de nafa nin kletan duru baran abulo dara anga jamana fantan nani bela jelena o min kera kanyeshin anga sigida ula kananima ni bara min wale yalen fleni abina ke sababu nyumanye anga dugu deuma ninga dugu kolo sanuma bla o min mena ke sininye sigiye dona na taula ne be se ka mun fo environnement ko yoro kelen ko te département kelen ko te be de jedo donc an be ka je sisan ka baraka ñoron fe ka laje an bi se ka environnement an bi se ka environnement gla chogo muna parce que ne ka jate la environnement na ma amine kanya fi teke yo palo teke yo donc aw yere fle ka ira ko wakati yelema be donc wakati yelema no be fon fenenga tuku oko an fenenga ta au sens fait an fenenga yelema et anko au sui nous ye kibaroya munu fanye anga tugo kibaroya ko netumbo o de fola en tout cas malien beye ambalima beye bon nana nye minye ya ay nyakorofa kadaka climat yelama mi manga jamana kono anyon ko jugute ni ya me sene ni ya me bakamara ni ya me ambe fengo fenke a best le mali de la nand male kele aywa abanga hadamaden sigi ko nyemi ye kenen kayan oye mali de mbora ka cha chomi mobtka bora chomi ka jira ka fo usebe kodo ka jira ka fo fengo femese ka ke ka klima yalama en kele olu bala bi u bala sini do ma nyini mali de mbe de fe ambe kan teke di nyoma ka klima yalama en kele pour que anga jamana baraka se ka ke chokola bar ni ya mesene ni ya me bakamara ni ya be moni a be sur le climat indela na sera ka nyesro o anga nyata ka sera de ni wuli ka jom mi flene na bolo dara kletan duru kono mali dem bela jelen dama kakala sabla banyumanke tom anga sanfe kalanso jamana ka chakeda o fokata se kenyere ye chakeda uma demisenu ka fara muso kan uyolo bela jelen na doniya anga sigida gele yaula aw yara ya fo tuba na me mopti bi en son jalenu parce que ay 15 dame mopti nana kurukari mopti en tout cas 5 juin billet 18 juin alhamdulillah aye bara chama ke ni kunyo fla konnala aye bara ke kam o la dunia kam o ladi parce que la dunia be nani ladi kam o ladi ka fo obe tabulo minka ado kai ga chama mai o tabulo aya ne fo mo ye je pense bara ke la région bela o ye familialikala amem la dilika mi fo mo ye ka fo ambe bara la me abara famba ye olode olu minu be sigidawla olu membe région konnala mais mo ka nga bara ke nyoko fe parce que bara yi gouvernement barate gouvernement dronga barate be de ka nga bara ke meru bola sigida mo bola dugutigu bola ona nyoko na muso ni chew be de ka bolo di nyoko man ka fo jogo bi mana bibina anga ngofa nya fo joga na ni ya to bene no fe parce que ni mo ya fo sigida ko oye malika tanye o ya mbere kuwe o te mo ko le kuwe oye environnement kuwe nga oye jamana be kuwe
an ka chef de l'État Ibrahim Boubacar Keïta n'a muso olu bɛ baaraba de la bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ nka an y'a fɔ cogoya min na an kelen tɛ se gouvernement kelen tɛ se bɛɛ de kan ka baara kɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ min fɔ fana an bɛ gouverneur fo parce que an tun bɛ Mopti an nana hɛrɛ la n'Ala sɔnna ma an bɛ segin hɛrɛ la baaraba de kɛra yan nɔ donc an b'a da ka mɔgɔw bɛɛ fo mɔgɔ minnu ye nin baara sigi sen kan 15 de l'environnement aw yɛrɛ y'a ye baaraw don o don dɔ bɛ fara baara ɲɛ kan donc an b'u fo o baara la an b'an ka service technique fana fo o baara la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɔnjɔn caman dira nin 15 de l'environnement in kɛnɛ kan n'o ye a baara ta ko 18nan kɛnɛ ye a dira mɔgɔw ma mɔgɔ minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an ka sigida lakanani la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ 15 de l'environnement wɛrɛ o bɛna boloda an ka marabolo 2nan na n'o ye Kulikoro ye o min bɛ tali kɛ nin baarabolo in ta ko 19nan kɛnɛ kan n'o ye 19e édition de la 15 de l'environnement ye. An ka taamadenw motikaw fɛ yen nɔ Amadu Kamara n'a ka jatala Mohamed Sidibe kuma k'a bɛ lase maa min fɛ Tata Ture don Asayada Sherif Ousmane Madana Haidara Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Sunakare labɛn résidence Sherif la Sebenikɔrɔkaw fɛ yen min ni maaba caman gɛnkunbɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan minisiri ɲɛmaa kɔrɔw ni minisiriw ni minisiri kɔrɔw ka fara Mali diinɛ ɲɛmaaw ka karamɔgɔ Haidara Bani yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan an ka maa minnu kun bɛ Sherif la TV jabarani tɔgɔ la Amadu Jalo n'a ka jatala Fuseni Keita. Ma ni silamɛ ɲɔgɔn y'i wele na sun tigɛ n bara a ye jɛɲɔgɔnya ko fɔ a ye balimaya ko fɔ a ye kelenya ko fɔ k'o bɛɛ bila silamɛya yɛrɛ kɔnɔ donc o tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye nisɔndiya ko kɔ ne kelen tɛ n ye jama mun ye yan o b'a yira k'a fɔ a hakili bɛ silamɛ bɛɛ la a hakili bɛ jamanaden bɛɛ la hali dunanw nana ambassadeur étranger a ye bɛɛ wele ka na o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ a bɛ baara mun na a hakili bɛ bɛɛ la a bɛ baara mun na a b'a ɲinina ani bɛɛ ka jɛ a la donc ni maa ko na fara n kan ou bien ni maa sɛgɛrɛ ni silamɛya ye ni balimaya ye ni kelenya ye awa a ye hɛrɛ de ko fɔ donc halisa an b'a fo an bɛ a barika da. Alhamdulilayi an bɛ suntigɛ kɛnɛ kan Usmane Sherif Madani ka duba dɔ kɔnɔ Bada la yan hakilina min y'an se ɲɔgɔn ma an surunya ɲɔgɔn na bi k'an kafo ɲɔgɔn kan o ye silamɛya ani sun yɛrɛ sinsilen don min kan hinɛ ɲɔgɔn na n'aw ye jama nin lajɛ aw ɲɛ bɛ ministre la aw ɲɛ bɛ premier ministre kɔrɔw la aw ɲɛ bɛ ambassadeur la aw ɲɛ bɛ yatimɛw la aw ɲɛ bɛ bolokolow na donc sunkalo dabɔra nin de kama silamɛya waati min b'a la ni silamɛya majigin bɛ dɔn ni silamɛya funansire bɛ dɔn ni silamɛya hinɛ bɛ dɔn sunkalo ye o kalo dɔ y'an bolo donc Usmane Madani Haidara y'an wele ka na ni badenya diina kɔnɔ kɛnɛ min kan ala ka ni ɲɔgɔn caman yira an na k'a yɛrɛ fo k'a fɔ a ka majigin na jamanakuntigi tɔgɔ la k'a ɲini halisa diina mɔgɔw fɛ u bɛ nin majigin min kɛ don o don yaasa ka diina nin dayɛlɛ bɛɛ ye ala ka dɔ fara kan sun ni seli minnu bɛ kɛ ala deli minnu bɛ kɛ nin kalo nin kɔnɔ ala ka to a ka alaya kama a k'an lamɛn k'an jaabi ka hinɛ jamana na ka bɛn nati ka bolodon bolo nati ka yafa ɲɔgɔnma nati ka jamana ni janko a kɔrɔyanfan ka basigi donc an kun bɛ yan bi seliw bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ala ka don ɲɔgɔnnaw caman caya ka an bɛn kelen na. Comme leader religieux de ye yamaru di k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw wele an ka Mali mɔgɔbaw wele an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ jamana bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn a ɲagaminen don kumana n'an y'an ka mɔgɔbaw wele politique mɔgɔw minnu ye parti majoritaire ye o minnu ye opposition ye an n'u ka sigi an ka hakiliw di ɲɔgɔn ma parce que jamana bɛ cogo min na an k'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que jamana in bɛ se ka kisi cogo min na bon leader religieux de y'a ɲini nin baara in ka kɛ pour que kuma ka se ka kɛ ayiwa dajukɔrɔ kumaw min bɛ se ka jamana basigi bon ala sɔnna fana an ye mɔgɔw wele bɛɛ y'an jaabi ouais bon hakilila min b'an bolo o de ye ka maliyɛn bɛɛ wele parce que mɔgɔw ti min faamu jamana caman bɛ an kɛrɛfɛ yan minnu cira an bɛ minnu kalama hɛrɛ tɛ yen fiyewu dɔw n'u denw taara u ma segin u ka so bilen dutigiw kɛra tunga mange wali jamanaw kɔnɔ
bon n'an y'an ka jamana ye o sira kan kodɔnna bɛɛ ka kan an ka jamanaden bɛɛ wele an ka sabali an ka sabali an ka sabali parce que ni an taara kumalankolontigiw fɛ ka fitinɛ wuli an ka jamana kɔnɔ an de bɛna nimisa dɛ parce que mɔgɔ si tɛ se ka na Mali jɔ maliyɛnw kɔ kumana a bi jɔ ni fɛɛrɛ min ye o tɛ kɛ ni bere o tɛ kɛ ni muru ye o ka kan ka kɛ sira o sira ye min bɛ se ka jamana bɔ bolo la ka sɔrɔ fitinɛ ma wuli a kɔnɔ an b'o de ɲini parce que n'i ko i bɛ jamana bɔ bolo la n'i ye fitinɛ wuli o ye jamana tolen de ye o tuma na an bɛ fɛ de jamana a ka bɔ bolo la ni kodɔn ye ni kalan ye ni faamu ye ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ka filiw jira ka tila ka fili corriger ka jamanaden bɛɛ wele an ka sabali an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ti ɲɛ o kana ɲɛ min bɛ ɲɛ an ka to o fana ka kɛ an k'a dilan ɲɔgɔn fɛ fo k'a ɲɛ ka sɔrɔ an ma jamana ci an ka tila ka nimisa. Sherifla TV Jabarani ɲɛmayaso ni o ye commission de gestion ye a ɲɛma Sanba Kulibali n'a ka denbaya kɛ kun bɛ ka mɔɔw wele Sunakari la min kɛra ka bɛn ni dimanche juin kalo tile 18 ye a yɛrɛ ka denbaya la min filɛ nin ye Kina ki min wele ko Sanfil kɛrɛnkɛrɛnnenya Sotelma Cité min ye Sanba Kulibali ani a cɛkɛɲɔgɔn minnu bɛ commission de gestion kɔnɔ ka fara a bɔyɔrɔ kan ni o ye Kayi mara ye Bafula bɛɛ ka taa se Mahinaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani silamaw an ka maa minnu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la Bubakar Tarawele ani Sanba Tarawele. Bon silamɛya yɛrɛ mago bɛ fɛn min na diɲɛ kɔnɔ Ala dɔn kɔfɛ o de y'an jɔndama ye mɔgɔ ko man dɔgɔ Ala bolo dɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye Ala dɔn i ka Ala gasi sigi i ka Ala ka jɔnw dɔn an jɔndama an ka hinɛ ɲɔgɔn na sunkalo kɔnɔ an b'a dɔn Ala kira ye kuma caman fɔ sunkalo la baraji kow ni fɛngɛw la sun kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ sun tigɛ ka fara u yɛrɛw kan o jama mana caya cogo o cogo e ye mɔgɔ o mɔgɔ sun tigɛ ka fara e yɛrɛ kan o kelen kelenna bɛɛ ka sun minɛ Ala b'o di e ma k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ e yɛrɛ ka baraji la. An bɛ yan bi an bɛ teriya kanu kosɔn an bɛ balimaya kanu kosɔn an bɛ sinjiya kanu kosɔn mɔgɔ minnu bɛ ne kɔfɛ tan chaque 15 jours an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen ni san bɛ ni initiative sɔrɔ ka organiser sunkalo kɔnɔ an kana sun tigɛ a fɛ yan an bɛ Sanba fo ka waleɲuman dɔn. Bi an bɛ yan bi an bɛ sun tigɛ hukumu kɔnɔna la anw ye denmisɛnninw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sanba fɛ yan wagati bɛɛ an bɛɛ bɛ na yan wagati bɛɛ an y'a dɔgɔninw de ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kuma bɛɛ Ala yɛrɛ nana kɛ an sen bɛ tɔn dɔw la ɲɔgɔn fɛ an b'o tɔn fara fana bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ don o don an bɛ na yan bi n'u y'an wele suntigɛ la an bɛ se ka na de suntigɛ de diya ɲɔgɔn bolo ka se k'o kɛ fɛn cogo min na Ala k'a kɛ baraji ye Sanba ye k'a kɛ baraji ye famille ye. Ne n'an ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ wele an bɛɛ nana a kɛra an bolo nisɔndiya ye an n'a ye suntigɛ hɛrɛ la an b'a fo ka denbaya fo an ka musokɔrɔbaw n'u b'a fɛ a k'o fo Ala ka kɛ san o san an ka jɛ an ka na suntigɛ nin hɛrɛ la. An bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye an fara ɲɔgɔn kan an bɛ wula in na Kulubalilakaw ka denbaya la n'o ye Sanba n'a dɔgɔw ye an'u ka musokɔrɔba u y'an wele ka na k'a fɔ an ka na fara o kan an ka jɛ ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nin sunkaloba in kɔnɔ vraiment an nisɔndiyara an nimisi wasara parce que ni mɔgɔ bɛ jɛ la n'a ye i bonya a ka kan i fana ka bonyamasegin k'a ye Sanba an jɛɲɔgɔn don adamaden dafalen don vraiment a y'an wele ka na an nisɔndiyalen nana ka wele jaabi k'a jira k'a fɔ silamɛya an bɛɛ lajɛlen baden de an bɛ sinji de donc a ka kan an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin y'a san 2 ye Sanba b'an wele ka na an sun tigɛ bonya ani karama la a bɛ kɛ bonya kɔnɔ a bɛ kɛ karama kɔnɔ a n'a muso a n'a ka denbaya bɛɛ de bɛ dumuni kɛ k'i fa. Effectivement bi an ye suntigɛ labɛn ne ni n dɔgɔninw farala ɲɔgɔn kan ka fara denbaya yɛrɛ kan ka se ka sigiɲɔgɔnw wele ka se ka an ni mɔgɔ minnu bɛ bɔ dugu kelen na n'o ye Bafula bɛ ka se ka an teriw wele ka se ka silamɛw wele donc an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ sunkalo fɛ tile kelen ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an hakili nin y'an siɲɛ 2nan de nka ɲinan ta in de an y'a dayɛlɛ ka taa du bɛɛ fan fɛ dɔwɛrɛ tɛ komi an y'a ye dɔnnibagaw la cogoya min na o ye de pour que an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ne kelen bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛɛ sara Ala ka haminanko bɛɛ nɔgɔya Ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma ani labanko ɲuman Ala k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma ka gɛrɛgɛrɛ kisi aw ma Ala ka karamɔgɔ mɛn ɲɛ teleso Ala k'a barakɛ Ala k'a yiriwa. Forum sur le financement du sport au Mali o ye ɲɔngumɛ min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ musaka ko ɲɛɲinini mɔ ka don a da fɛ
o baaraw minnu daminɛna an ka jamana faaba kɔnɔ baaraw kunjɛra ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 17 ye dunanjigiso la min bɛ wele ko Layiko Amitié a senfɛ dunanbaw minnu bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na fara an ka ya dɔnnibaa kankaraw ka farikolo ɲɛnajɛ ko dɔnni ta fa fɛ u jɛra ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan ka se ka musaka ko yɛrɛ ɲɛɲini k'o don farikolo ɲɛnajɛ da fɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka baara min boloda ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ donni ma o da la ni u k'a ma ko politique nationale de développement du sport ani a kan ka kɛ waatiw minnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni u k'a ma ko plan d'action 2016-2020 o musaka bi ti jɔ sɛbɛ wari miliyari 90 ani miliyari 7 ani miliyɔn 500 ani miliyɔn 15 la an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Isufu Kulubali n'a ka jata la Dramane Mali. Ala y'a kɛ 2015 bɛɛ hakili b'a la an ye conseil des ministres la an ye décision dɔw ta n'o ye politique nationale de développement du sport ka taa 2016 la ka taa 2020 na san 4 in kɔnɔ ka hakilina dɔw boloda san o san an bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ pour que a kana kɛ kow ye tuguni ko nin nana an b'a kɛ nin nana an b'a kɛ ka bɔ yen mais ka ko dɔw boloda an bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ san nataw la donc au politique nationale de sport in kɔnɔ recommandation de kɛra an ka hakilina minnu taara san 4 in kɔnɔ an kan ka miliyari 97 hakɛ de ɲini pour que ka se ka an ye décision mun ta k'o waleya faso b'a jɔyɔrɔ ta mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sport faso dɔrɔn tɛ s'a kɔrɔ sport il faut que bɛɛ de bolo ka don a kɔrɔ sport n'i y'a jateminɛ an ka sɛnɛkɛlaw fɛ yen n'i y'a jateminɛ an ka bagangɛnnaw fɛ yen n'i y'a jateminɛ an ka industries la jamana wɛrɛw bɛ wari don a la a bɛ fɔ minnu ma partenaires techniques et financiers ye u bɛ sport u b'o activités financer mais sport filɛ nin ye o ye domaine de souveraineté de jamana dɔrɔn de bɛ janto a la jamana wɛrɛ si tɛ yen mun bɛ wari ta a ka budget kɔnɔ ou bien partenaires techniques et financiers k'a fɔ k'u bɛ se ka jamana dɔ ka sport financer o de kama an kan k'an jigi da an yɛrɛ kan fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na gouvernement bɛ a seko k'a la mais gouvernement ta tɛ bɔli kɛ o de kama an k'u ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min b'a to mun bɛ se ka sɔrɔ ka fara gouvernement ta kan pour que san 4 in kɔnɔ an ye mugu mun don an da an ka se ka comment dirais-je a ɲiginji sɔrɔ donc o de nana kɛ bi an ye an ka partenaires caman tun y'an touché ka bɔ Faransi ka bɔ Qatar ka bɔ États-Unis ka bɔ jamana caman na farafinna kɔnɔ yan k'a fɔ k'a ka d'u ye an n'u ka jɛn ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que olu bɛ se ka u bolo don an ka sport dɛmɛli la cogo min na olu ka gagner anw ka gagner donc o hukumu kɔnɔna de la an nana bi ka jamana experts wele ka jamana kɔkanna experts wele minnu bɛ sport ko dɔn minnu ye sport ko baara minnu y'a kɛ u ka vie ye donc ka essayer k'a lajɛ k'olu lamɛn u ka hakilinaw d'an ma hakilina minnu bɛ se k'a to an ye mugu mun don an da an bɛ se ka ɲiginji sɔrɔ cogo min na donc forum kɛra o de kan hakilinaw dégagera ka conclusion dɔw di o conclusion ni ala sɔnna ma comme nin forum in gouvernement de ka ko laɲininen don pour que ka gouvernement sɔn hakili la donc hakilila sɔn fɛn mun bɛ yen n'u ye u ka conclusion ye ni ala sɔnna ma an bɛ se n'a ye conseil des ministres la k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ pour que ka se ka kow nɔgɔya parce que gouvernement bɛ se ka kɛ a tɛ se k'a wari bɛɛ bɔ mais gouvernement bɛ se ka sariya dɔw ta gouvernement bɛ se ka fɛn dɔw bolo da gouvernement bɛ se ka fɛn dɔw nɔgɔya minnu b'a to i b'a sɔrɔ financement ko a bɛ nɔgɔya. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Benenkaw ka jamana ɲɛmaa Patrice Talon min kan kuma cayalen kun don k'a sabu kɛ a kun tɛ jamana kɔnɔ dɔw kun y'a jira k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ bana kɛnɛ kɛ ka dadigi kɛ a la a taa yɔrɔ la Faransi jamana kɔnɔ a ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma u tun bɛ ka kɔrɔfɔ nkalontigiya ka bɔ fɛn tɛ a la a kɔni seginna ka don ka bɛn ni kari juin kalo tile 18 ye Benin jamana kɔnɔ bibi in na mɔgɔw kɔni bɛ se ka u daden za barisabu ka da kan minisiriw ka ladala lajɛw minnu bɔra kɔ a n'a lajɛ ni ka ye olu caman gɛnɛ kan
Jɛnsɛlɛkɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw lapasali ma a ko a bɛ a ɲini Congo Kinshasa ma ɲɛma Joseph Kabila n'a ka fanga fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa Moïse Katumbi dolati jɛkulu Tout-Puissant Mazembe tigi waritigiba ye min ni a kɛmɛ ka Congo Kinshasa jamana bila ka sabu kɛ ani Joseph Kabila sen tɛ ɲɛ sigila politiki ko kɛlɛ nasara ka bari sabu ka da ka bini kwada o la jamana kunsigi kalataw la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a bɛ se ka don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ kalata min fɛnɛ ni chrétien dinɛ ɲɛmɔgɔ ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la jamana ɲɛmayaso ni fanga sinamatɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'o bɛ kɛ sa laban daw la a bɛ se k'i kanbɔ o la cogo min ko jalaki foyi man ka Moïse Katumbi bali a k'i kanbɔ bari sabu ka da ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ fɛn minnu bɔra ka ɲɛsin a ma a si tɛ tiɲɛ Paul Kagame mɔsigi ngumɛ ka min kɔnɔ o kɛra sa ale bɛ kɛ u ka fanga ɲini jɛkulu cɛbɔ ye ka jamana kuntigisigi kalataw ka olu ɲɛɲini ka bɛn ni uti kalo nata ye a ka fanga ɲini jɛkulu mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka u bolongɔni de ɲɛsin a ma k'a fɔ ale de bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye ka jamana kuntigisigi kalataw ɲɛɲini an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko i ma bala maa caman na bari sabu ka da ka kɔsa da in na yɛlɛma kun donna jamana sariya sunba la min bɛ se ka to sariya sen min bɛ kuma jamana ɲɛma ka lahalaw kan o bɛ se ka dogi ko bɛrɛbɛn min bɛ se ka to a bɛ manda wɛrɛ sɔrɔ o sabatira ka baw kuma na Paul Kagame a b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini uti kalo nata Faransikaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wasadensigi kalataw kɛra jamana kuntigisigi kalata kɔfɛ Emmanuel Macron mako tun bɛ fɛn min na o kɛra bari sabu ka da kan a ka fanga ɲini jɛkulu ni o ye La République en marche olu ye maa fanba sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ maa fanba bɛ u de bolo wasabulo kɔnɔ wasadenw na o kumana fɛn minnu ka di a ye hakilinaw la ka se k'olu kɛ jamana kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ sa k'a sɔrɔ olu ma bali fanga sinamatɔnw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jaabiw minnu bɔra k'u bi u y'a jira k'a fɔ wasaden 350 ɲɔgɔn na Emmanuel Macron ani fanga ɲini jɛkulu minnu ni a bɛ kan kelen fɔ u jɛra k'o de sɔrɔ u b'a jira k'a fɔ majorité bɛ u bolo Angleterre jamana kɔnɔ olu fɛnɛ ka foroba kalata referendum kun kɛra min kun ye a jira k'a fɔ ɛlɛ ni an ka jɛ k'an yɛrɛ ta ka bɔ nansaralatɔnba Union Européenne na u ko de ma ko Brexit n'a ma ɲa k'a fɔ David Cameron ale min kun ye minisiri ɲɛma ye ka bɛn n'a kuma ye ni awɔ ma se ka sira sɔrɔ o kumana ale bɔra minisiri ɲɛmaya la ka jɔyɔrɔ di musolaka min ma ni o ye Theresa May ye Theresa May n'a ka fanga kɔni gɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka bɛn ni dɛnɛndonya in ye ka se nansaralatɔnba Union Européenne na o kumana o bɛ se ka jɛ k'a lajɛ sa o bɛ se ka bɔ cogo min na bɛnkan min bɛ se ka tɛmɛ u ni nansaralatɔnba ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ nka bibi in na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni aya Angleterre jamana ni nansaralatɔnba Union Européenne mina ɲɔgɔn ye o yɔrɔw la ka se ka bɛn kan kelen ka olu kɛcogow la o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolo mugu min ni o juru bɛ Angleterre jamana na ka bɔ nansaralatɔnba Union Européenne fan fɛ kuma min na ni tɔnden kun don o tɛmɛnen kɔfɛ nansaralatɔnba Union Européenne jamana 27 tɔw minnu bɛ olu jamanadenw ka lahala Angleterre jamana kɔnɔ Angleterre fɛnɛ jamanadenw ka lahala nin jamana 27 ninnu kɔnɔ u bɛna lajɛ ka dɔ fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ de ye ŋana fila ka ɲɔgɔn kunbɛn u k'a ma ko derby Stade Malien ni Joliba AC o kɛra an ka jamana kɔnɔ ni o ye Ligue 1 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Joliba AC ani Stade Malien u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche juin kalo tile 18 Stade Omnisport Modibo Keita la a tora Stade Malien ta la 1-0 o kɛra Joliba la an ka maa minnu kun bɛ yen o ye Boubacar Traoré ani Dramane Male. Joliba AC n'ale donfili bilenman ale kun kɛlen na Stade Malien de Bamako bisimila ni tile 13 championnat national Ligue 1 kunkanko kibara la i b'a ye k'a fɔ Stade kɔni se b'a sɔrɔ Joliba ka 1 ani Kanangolo bini 1 donbaga Nci Amadu Samake depuis sanga 13 Habi dolanci daminɛ Stade nani firi Joliba kan na kɛ sababu ye o bi kɔfɛ Stade bɛna dɔ fara ka wuli ka jɔ kan u kun bɛ se ka celu caman sɔrɔ ka don ni u ka ɲɛfɛmaw ka sen dagoya kun tɛ mi-temps kɔni bɛ bila u kan 1 ani Kanangolo sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen sa an b'a ye k'a fɔ Joliba denmisɛnninw u bɛna essayer k'u bɛ dɔ fara ka wuli ka jɔ kan ko ka se ka bin ji bɔ nka Stade denmisɛnninw b'u jɔ jɔyɔrɔ la bɛ kɛ sababu ye ballon yɛrɛ fanba Stade de b'o tan fo kana se sanga 54 ma Stade ale bɛna penalty dɔ sɔrɔ Abubakar Jara ale b'o susu mi Adama Keita ale b'o bila corner la o kɔfɛ Stade na dɔ fara ka wuli ka jɔ kan denmisɛnninw jɔ cogo bɛna ɲɛ terrain kɔnɔna na nka fo ka taa se ballon tan banni ma bɛ ban 1 ani Kanangolo ka taa Stade kanu na. Vraiment ballon tan bɛɛ n'a taabolo don an ye ballon tan préparé malheureusement an joué cogo kɔrɔ la an joué cogo min na ka kɔrɔ an ma chance de sɔrɔ bi sinon k'a fɔ an ma joué vraiment an ye ballon tan yɛrɛ de Stade de gagne na vraiment o b'a mérité bon a joué an kan a digira n na mais ballon tan don ça fait partie normal don dɔ bɛ gagné don dɔ bɛ ci bi tan ko sugu bɛ kɛ pour que an bɛ gagné malheureusement an ma se ka gagné an bɛ Ala fo ka don ka siɲɛ wɛrɛ ta ni Ala ni kira sɔnna ma an b'a tɔ gagné.
Bon, je dis que Bolontan m'a nyambolo bi parce que ni a jatimine premier mi-temps là ça les en dominé et kabi doana ka kla ka wajon chama soro. Bon, deuxième mi-temps là nyado ani fait un boloda mais ani fait un boloda tout pour faire le doni. Ce qui fait que Amasi a gagné le match là. Mais en match là on temps comment encore les. Bolontan pana ame ala bargada adlaga nga supporteru fene fogwa comme ala bi victoire no ay derby bon en plus de ça avait premier deuxième ne ko fera derby fene kan anye 9 points blanc nous che ame ala bargado la bon nga supporteru foro bora massivement ame olu fene fo erere bon ana nga joueur Belgique nina donc ame befu mi fi la min fo drone so jani bina ne so jani bari bina kada fan chaman kan nous sommes déjà bien pour que nous remercier. Nous sommes déjà bien pour que l'équipe Flaber remercier parce qu'ils ont montré que vraiment Bolontan vous l'avez vu Bolontan. Au cas où il y a les deux équipes ont joué les mêmes. Maintenant l'équipe n'a Bolontan qu'on a. Bolontan les gars, il y a premier mi-temps terminé. On a été un des créateurs ils ont créé un follow on veut les 3 points. Donc c'est pour ça qu'il y a un bidon. Ça ne veut pas dire qu'on était meilleur que, mais on connaît bidon. Et maintenant, ça fait meilleur parce que pendant qu'on a 1-0. Donc on a des meilleurs au match qu'on a. Nous sommes déjà bien parce qu'il sera où Joro Nye, où sera où ma football qui est ma carton parce que sera où Joro là. Ça veut dire que physiquement il était prêt, surtout mentalement. Comme le corps de Liban est salé, comme le corps. Mbissé Ntissé, sans inigo, sans idée inigo. Pendant c'est la victoire. Entre 4 points sur on 3 points sur match ni gagne 3 points sur donc on est 3 points sur abana amidu so januli amba fo ko stade kan sebai abna usaw ma ko sebe ka sababu ka abna dofara ko nyefla joroka mi ma to ma min dalembaka anu o chebna ja ni kuru kononton o defena be danzige bamananga kunnafoni na min varala nyonga kalase awma kunnafoni diso nyema so fe ka baneni kumanye ka wale nyuma non wole ke ka nyeshin awma malikono ani malikoka awma no ngengume ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya bise soro fe sheriff lati bamananga kunnafoni na la selewore amenyon zoro ya no cha kambe jen wati wore na la sonamo